an balima Sherifula Jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn foli k'o ta k'o ɲɛsin aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛmukan an bɛ min wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw mɔnnikɛlaw baganmaralaw jiriturulaw n'a b'u bɛɛ lajɛlen kofɔ ka sababu kɛ Mali ale ye sɛnɛkɛ jamana ye ale ye baganmara jamana ye ale ye mɔnnikɛ jamana ye wa ale ye yirituru jamana ye o kadara kɔnɔna na bi an ka jɛmukan y'an sɛnsɛn ka se dugu min na o ye jɛgɛnina ye jɛgɛnina ni sera yen a bɛ yanfolila mara la n'an sera jɛgɛnina an bɛ nɔngɔn karikɛ ka don Burulayi Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pɛnda Burulayi ka nɔngɔn karikɛ ka don ale ka foro kɔnɔna na bi ani Pɛnda Burulayi an da bɛna se fɛn minnu ma o ye faranɔgɔ nafa jumɛn b'a la Pɛnda Burulayi y'a baara daminɛ waati jumɛn wa a ye nafa jumɛn lase ale Pɛnda Burulayi ma Pɛnda Burulayi naam Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ay nalin jalani donc ne ye nafa min ye faranɔgɔ nin na a sababu kɛra an ka CMDT baarakɛla ye o nana ko faranɔgɔ nin donc fɛn dɔ bɛ dugukolo nin na a bɛ ka suman bali a ka sɔrɔ le la a kan ka arrondissement min di donc ko fɛn dɔ bɛ dugukolo la o bɛ ka suman bali o de la i bɛ engrais k'a la ka bamananɔgɔ k'a la mais suman tɛ a ka arrondissement sɔrɔ k'a di k'o fɛn bɛ dugukolo la donc ko fɛn min b'o bali ka sɛnɛkɛla dɛmɛ o la k'o de ye faranɔgɔ ye n'i y'a kɛ dugukolo la dugukolo mana sanji fɔlɔ min sɔrɔ sanji sumaya bɛ mɛn dugukolo la ayiwa n'i ye danfɛn min na a bɛ kɛ sababu ye o tɛ gɔnna sɔrɔ ni cɛ o cɛ i manala cɛ o cɛ la ayiwa n'a ko i ma k'a fɔ nin kɛ e dun mana taama sɔrɔ e tɛna tanga d'a ma donc i b'o sa ye o kama ne ye a sa ye ayiwa a ko k'a bɛna sayima kɛ ne fɛ yan u nana n'a ye an ka zayiri yɛrɛ secrétaire bɛɛ nana ka na sayima nin kɛ tiɲɛna an filɛ a foro kɔnɔ nin ayiwa k'a daminɛ kɔɔri nin fɛrɛni ma fo k'a se kɔɔri ferekuru waati ma bɛɛ yɛrɛ ɲɛ la ferekuru ma bi i ma kɔɔri den fɔlɔ ye a bolo fɔlɔfɔlɔ le lalen nin kɔɔri bolo fɔlɔfɔlɔ le lalen nin a walan donni a kɔrɔ barilen a ye bolo fɔlɔ min kɛ i b'a ye a ye den 4 de kɛ duguma tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ye nafa min sɔrɔ a la ni min kɔni b'i jija ka faranɔgɔ nin kɛ foro kɔni kɔnɔ vraiment o k'a kɛ foro kɔnɔ ni min kɔni tɛ faranɔgɔ nin kɛ foro kɔnɔ o k'a lajɛ cogo bɛɛ la a k'a kɔrɔbɔ a kɛ foro tala 3 a k'a kɛ tila 1 na a kɛ tila 2 to yen n'o ye jaabi min di san wɛrɛ ale o ne o CMDT o an bɛɛ lajɛlen bɛ a nafa sɔrɔ i bɔra sisan ka i da don faranɔgɔ a nafaw la kosɛbɛ e kɛ kuma kelen ka faranɔgɔ labaarali daminɛ ka na bila an bɛ don min ko bi yalwa e ka sɔrɔ fanfɛla la yɛlɛma jumɛn donna na kɔɔribɔ daminɛ ni sisan cɛ bon ne ye nafa min sɔrɔ a la ne ka hectare 1 nin kɔnɔna na a bɔko fɔlɔ ne ye tonne 1 pese k'a ladon donc a bɔko fɔlɔ nin ma ban fɔlɔ a tɔ filɛ kɔfɛ o de nin ye bɔko filanan ye bɔko filanan gwɛlen de bɛ nin de k'a daminɛ suman lan waati fo ka na se a nin waati nin ma a suman fɛrɛ mɔ ka di a suman fɛrɛ n'a feerela ni kɔɔri feerela tiɲɛ yɛrɛ la a kɔɔri feere tɛ buruna n y'a kɛ yɔrɔ min na ani n m'a kɛ yɔrɔ min na danfara b'a ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ala sɔn i sago danfara belebele b'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min ko bi e kɛra bolo kɔni taamasiyɛn jɛgɛnina yen nɔ ka sababu kɛ faranɔgɔ matarafali ye kosɛbɛ o kadara kɔnɔna na yalwa ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn b'e bolo hali bi ka ɲɛsin an balima cikɛla minnu bɛ yen minnu ma faranɔgɔ ko faamuya yaasa u bɛɛ lajɛlen ka na ka faranɔgɔ ka matarafa awa ladilikan min bɛ ne bolo k'a di an balima cikɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan faranɔgɔ nin a nana ka gɛlɛya de kɛlɛ kama cikɛla kan ne kɔni b'a fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ni kɔni bɛ don sabarikɛ don
ne sere an ka secrétaire Arna Sidibe o filɛ nin ne yan ne ka foro nin tun bɛ sɔrɔ min di san kɔnɔ Arne b'a kalama vraiment danfara belebele b'a ni a cɛ ɲinan dɛ mɔgɔ sere t'i muso di mais ne muso a sigilen kɔfɛ nin yan Sali Sidibe a ye ne ka foro nin ye ɲinan ani Saruna sini a y'a kɔri ye a fana a kan ka dɔ fɔ o kan mɔgɔ fana ko ye ala sago i sago hali bi an bɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛ ɲɔgɔn bolo faranɔgɔ i ye fɛn caman fɔ a kan yala faranɔgɔ in ni maa min mako b'a la a caman a bɛ sɔrɔ min ni kɔni mako b'a la ni ko CMDT ma ka ban ne mako bɛ faranɔgɔ la CMDT bɛ sin usine soni na ayiwa ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna ne ka cikɛla mako bɛ faranɔgɔ la dɛ usine soni n'a kɔni bɛ cɛsiri a k'i cɛsiri ne kɔni b'a dɔn a kɔni bɛ na jamana kɔrɔ a nafa sababu la ala sago i sago o kadara kɔnɔna na an bɛ an balimaw sɛnɛkɛlaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jɛmukan min ni an filɛ a kɛnɛ kɔnɔna na bi a sababu ɲuman o bɔra cakɛda min na o ye usine Stone ye usine Stone n'a y'i diya i n'a fɔ faranɔgɔ a jabala don ɲininkali kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'an bolo o ye min bɛ tali kɛ faranɔgɔ la yalima ni foro b'i bolo foro hakɛ jumɛn ka kan ka faranɔgɔ hakɛ jumɛn kan ka kɛ foro hectare hakɛ joli la a fantanta o bɔrɔ 12 de hectare kelen hectare kelen hectare kelen o hectare kelen o y'a fantanta de faranɔgɔ bɔrɔ 12 bɔrɔ 12 o ni se t'i ye ni se t'i ye n'i bɛ don dɔɔni dɔɔni n'o tɛ n'i sera ka bɔrɔ 24 kɔni kɛ hectare kɔni na hali ne b'a fɔ i kɔni o ka san sɔrɔ kɔnɔ o bɛ se ka hectare 2 sɔrɔ d'i ma e ka nin ɲinan ta in i ye joli k'a la n ye bɔrɔ 12 de k'a la bɔrɔ 12 awɔ a filɛ k'o de nin de d'e ma tan a bɛ k'o di nin de di ta Burulayi kɔrɔfɔlaban jumɛn b'i bolo folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i filɛbagaw ani kanubagaw minnu b'i dɔn minnu t'i dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ ɲɛ b'i la bi folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma folikan min bɛ n bolo bi ka ɲɛsin ne lamɛnbaga ni yebaga ni lɔnbaga ma vraiment ne kɔni bɛ u fo k'u tanu sabu n'i ko ko n bɛ mɔgɔ fo i bɛ dugawu k'a ye ala ka kɛnɛya di ale ni e ma sababu min nana n'a ye hakili ɲuman d'e ma ala ka hakili ɲumanw ala k'o sabati Mali kɔni bɛ ka fɛn min ɲini n'o ye hɛrɛ ye n b'a ɲini ala fɛ ka ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu usine soni mɔgɔ minnu u ye laɲini min sabati nin gɛlɛya kɛlɛ mɔdi min don hali bi ala k'a sabati ala sago i sago sago tɛ gɛlɛya ne bɛ da ye fɔlɔ hali bi fɛn min ye jɛgɛni na an b'o kɔnɔna na Burulayi Sidibe an b'ale ka foro kɔnɔ ani an balimakɛ dɔ fana n'ale bɛ baara kɛ usine Stone na an bɛna kɔrɔfɔ di a yɛrɛ fana ma a ka tɔgɔ ni a jamu fɔ lamɛnnikɛjɛkulu ni filɛlikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka i da don baabu la an balimakɛ i bisimila bisimila donc ne bɛ n balima silamɛw bɛɛ fo donc n balima filɛlikɛlaw mun bɛ n dɔn mun tɛ n dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Suleman Darame ne bɛ baara kɛ usine Stone na donc ne ka baara bɛnnen bɛ faranɔgɔ de ma donc ne de bi sɛnɛkɛlaw lataama donc an ka produit yir'u la ka u lafaamuya k'u lakodɔn ni ɲininkali bɛ mun fɛ k'u lafaamuya faranɔgɔ ko la donc ne ka baara bɛnnen b'o de ma. Darame oui faranɔgɔ yɛrɛ ye mun ye faranɔgɔ lawulila sɛnɛkɛlaw dɛmɛli de ma parce que depuis lawali sɛnɛkɛlaw mɛnna u bi sɛnɛ kɛ u ti ka nafa sɔrɔ u ka sɛnɛ na sanw bɛ taa sɛnɛ nafa bɛ dɔgɔya ka taa dɔw nana wuli ko sumansi man ɲi dɔw nana wuli u bɛ kɛ fɛn mun k'u ka foro la k'o man ɲi dɔw nana wuli ko ji de tɛ labɔli kɛ o yɛrɛ sababuya la san o san sɛnɛkɛla dɔw bɛ obligé ka taa dakura tigɛ pour que au moins u ka sɔrɔ bɛ se ka sabati mais nin si tɛ dugukolo de sɛgɛnna dugukolo sɛgɛnna ka da sababu caman kan dugukolo sɛgɛnna ka da
a kɛfɛnw kan a ɲumanw ni a juguw dugukolo sɛgɛnna donc fo ka fɛn dɔ de bɔ sisan n'o ye faranɔgɔ ye fɛn min bɛ se ka dugukolo segin a cogoya kɔrɔ la donc faranɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ dugukolo de basegin ka na a cogoya kɔrɔ la donc kumuya mun nana dugukolo la depuis o san janba f'an bɛ yɔrɔ min na bi a b'o kumuya de tigɛ pour que sumanw bɛ se ka balo u fɛrɛ ma pour que sɔrɔfɛnw bɛ se ka sabati an hakili bɛ mun na sɛnɛ na an ka tɛmɛ o kan o tɛ se ka taa cogo si la ni faranɔgɔ tɛ. faranɔgɔ ko in yalima aw y'a baara daminɛ wagati jumɛn a bɛ waati jumɛn bɔ bi aw bɛ faranɔgɔ ko in baara la wa aw bɛ gɛlɛya jumɛn sɔrɔla a baara kɔnɔna na. bon faranɔgɔ in an y'a baara daminɛ ɲinɛ y'a san 2 ye an b'a san 2nan de la bon jinɛlatigɛ ko o ko i bɛ don a la a n'a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na mais n'i ye faranɔgɔ nafa jateminɛ n'i y'a nafa jateminɛ donc a gɛlɛya ka dɔgɔ gɛlɛya fɔlɔ mun b'a la o ko ko a bɛ farisogo jeni parce que a mugulaman don kabakuru mugu don donc an y'a jeni k'a mugu bɔ k'a kɛ bɔrɛ kɔnɔ bon mugu mun don a lawulila dugukolo de kama a ma lawuli farikolo kama ni wɔsilen y'a ta ka maga i farisogo la a bɛ se k'i farikolo lugulugu i y'a faamu bon o ye gɛlɛya dɔ las'an ma a daminɛ na parce que mɔgɔw ko non k'a bɛ mɔgɔ kɛ tan a bɛ farisogo kɛ tan a bɛ mɔgɔ jeni a bɛ mɔgɔ jeni mais ka da nafa kama jenini nin c'est à dire i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min a ma lawuli farisogo kama fɛn min ma lawuli farisogo kama a lawulila dugukolo kama donc n'o sera farikolo ma ni i wɔsira donc a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i farikolo lugulugu bon hali o yɛrɛ la an ye solution dɔ sɔrɔ a la an y'a lajɛ k'a sɛgɛ dɔ b'a sɛgɛ la parce que a daminɛ an kun y'a bɔcogo min na a kun ka farin parce que a farinya fana n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na plus a ka farin plus a nafa ka teli parce que faranɔgɔ n'i y'a don dugukolo la ni dugukolo yɔrɔ min kumunen don i b'a don dugukolo la appareil b'an bolo n'an k'a ma ko pH mètre ni dugukolo kumunen ni pH mètre don i b'a sɔrɔ a bɛ na 4 la ou a bɛ na 5 la o numéro de b'a yira k'a fɔ ko vraiment nin yɔrɔ in nin sɛgɛnna donc ne an ye faranɔgɔ donnen kɔfɛ an bɛ tila ka an ka pH mètre don o yɔrɔnin bɛɛ la i b'a ye a bɛ tɛmɛ 7 la bon laɲini ye 7 de pH 7 o de pH neutre ye o de laɲininen don sɛnɛkɛla bɛɛ fɛ o de laɲininen don dugukolo bɛɛ fɛ pour que a bɛ se ka an sago d'a ma il faut que pH de ka kɛ 7 ye bon pH tɛ se ka na kɛ 7 la cogo si la n'i ma faranɔgɔ k'i ka yɔrɔ la donc a gɛlɛya kun ye mun ye donc a daminɛ nana gɛlɛya parce que mɔgɔw ko non k'a bɛ farisogo jeni bon n'i y'i sigi k'a jateminɛ an bɛ baara kɛ ni baarafɛn caman ye kɔlɔlɔ b'a la an bɛ courant min utiliser sokɔnɔna na a bɛ yelen d'an ma a b'an ka téléphone charger a b'an mago caman ɲɛ mais courant lawulila de a ka o baaraw kɛ mais ni e taara k'e bɛ taa maga courant na o fana o kɔlɔlɔ a bɛ se ka ko dɔ las'i ma donc courant lawulila a ka nafa c'est à dire faranɔgɔ fana lawulila a ka dugukolo de nafa donc n'i y'a kɛcogo dɔn c'est à dire an bɛ ladilikan minnu di sɛnɛkɛla ma n'i tugura ladilikan kɔ a ka ca ala fɛ donc faranɔgɔ ka basi foyi tɛ s'i ma. yalima faranɔgɔ in a bɛ labaara cogo jumɛn foro kɔnɔna na. voilà bon an y'a fɔ cogo min faranɔgɔ in a bɛ labaara wagati 3 de la c'est à dire n'i ma se k'a kɛ wagati fɔlɔ la i b'a kɛ 2nan na n'i ma se ka 2nan sɔrɔ i b'a kɛ 3nan na ni samiya sanji fɔlɔw binna faranɔgɔ n'i bɛ fɛ a ka baara yɛrɛ k'i ka suman na k'i ka suman labaara i sago ma a wagati fɔlɔ yɛrɛ ye samiya sanji fɔlɔ binnen ni samiya sanji fɔlɔ binna ka dugukolo ɲigin dugukolo ɲiginen i b'i ka faranɔgɔ ta i b'a funfun i ka dugukolo la n'i y'i ka faranɔgɔ funfun i ka dugukolo la o y'a sɔrɔ dugukolo ɲiginen don donc comme a mugulaman don ani dugukolo bɛ ɲɔgɔn minɛ ja donc i bɛ sɔrɔ k'i ka bɔgɔ dafiri a kan n'a y'i diya i b'a kɛ ni saridaba ye n'a y'i diya i yɛrɛ bɛ daba ta i n'i ka denmisɛnninw a bɛ bɔgɔ k'a kan pour que a bɛ se ka firi dugukolo dugumala la a bɛ se ka baara daminɛ ka dugukolo la yanni k'i ka sumanw don donc i bɛ n'i ka sumanw don wagati o wagati o b'a sɔrɔ a ye dugukolo magaya a ye dugukolo sɛgɛ faga a y'a kumu tigɛ donc i bɛ danfɛn da la i bɛ danfɛn da ani danfɛn ka wuli a si tɛ kɔrɔ ni si ye donc a bɛ wuli a finnen donc souvent i yɛrɛ b'a fɔ ko bon est ce que c'est la peine i ka nɔgɔ tɔ k'a la mais pour que ka dɔ fara i ka nafa kan i bɛ se ka dugukolo dɛmɛ n'i ka kɛfɛn kɔrɔw ye mais ni faranɔgɔ kɔni kɛra la ka ban c'est à dire i b'a bila i kunna k'a fɔ k'ale hakili tɛ mun na rendement na a b'a d'i ma an ka taama sera an ma office sigida la office du Niger yen gɛlɛyaba b'u kan parce que olu bɛ malo de kɛ ka caya
donc u bɛ saison kɛ u bɛ contre saison kɛ bon gɛlɛya min b'u kan c'est à dire olu ka malo de kolo bɛ bilen malo kolo bɛ bilen donc i b'a sɔrɔ u ka sɔrɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ mais an nana se sɛnɛkɛla dɔ ma ale y'a ka gɛlɛya yira a ko bon vraiment san o san ale kɔni gɛlɛya kelen b'a kan ale ka malo bɛ jeni san o san ale ka malo bɛ jeni an ko ayiwa c'est à dire an kɔni produit b'an bolo an bɛ se k'a d'i ma i bɛ se k'a sifilɛ a ko ayiwa ale kɔni y'a kuma mɛn tele la ne ko non o faranɔ ko in kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don an b'a d'i ma n'a mana mun di i ka foro ma i yɛrɛ b'o lase an ma an ka sɔrɔ ka fara nɔgɔ di a ma san tɔw la depuis a ye sɛnɛ daminɛ a ma deli ka hectare bɔ hectare tonne kelen a ma deli ka bɔ a ka hectare la depuis a ye sɛnɛ daminɛ mais an ye fara nɔgɔ an ye tonne kelen d'a ma tonne kelen dili a ma ne k'a ma a ka tonne kelen bɛɛ don a ka foro la a ka sɔrɔta bɛnna tonne 6 de ma a ye malo tonne 6 bɔ a ka foro la hectare kelen na hectare kelen na a ye malo tonne 6 bɔ an taara office du Niger fana na o kelen fana don bon olu bi contre saison de kɛ donc planches la olu bi u ka fɛngɛw kɛ u bɛ hectare kilan kilan k'a kɛ planches la o fana planche kelen jate c'est à dire a malo c'est à dire olu ko depuis olu wulila c'est à dire u bi malo ye mais u ye malo ye lahala dɔ la ɲina u ma deli ka mun ɲɔgɔn ye a bɛ lakalu ye de malo den giriya kojugu malo u dara ɲɔgɔn kan malo ma se ka jɔ mais malo dara ɲɔgɔn kan donc a den kolo giriya donc malo dara ɲɔgɔn kan kelen fila bali vidi t'a la parce que fɔ o san tɔw la u bɛ sɛnɛ kɛ i b'a sɔrɔ u ka malo kisɛ mana bɔ bali vidi bɛ caya la donc n'i y'i jɔ k'i ka foro la i bɛ nisɔndiya mais i b'a sɔrɔ a sɔrɔ fɛn ka dɔgɔ mais ala ni fara nɔgɔ sababuya o fana ka malo a ye tonne 6 d'a ma o kɛra office du Niger la yɔrɔ sabanan o kɛra Kumayira a kɛra Tɔnbukutu ɲafunkiya fan fɛ olu yɛrɛ c'est à dire u ye fɛn y'u ɲɛna c'est à dire bon olu kɔnɔ ka tɛ kɛ ko suya don ne ko non ko suya tɛ dɔwɛrɛ tɛ o dugukolo labaara ko jugu de bɛ se ka kɔlɔlɔ lase sɛnɛkɛla ma sinon n'i ye dugukolo to a cogoya la a bɛ fɛn d'i ma fɛn mun i yɛrɛ hakili tɛ mun na sinon siga bɛɛ ka bɔ a la parce que sɛnɛkɛla caman bɛ yen u b'a ko non fɛn kura don u bɛ siga la a bɛ mɔgɔ jeni a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan bon c'est vrai parce que fɛn kura don fara nɔgɔ kɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye sɛnɛkɛla ye c'est à dire i sen fila don i yɛrɛ kɔrɔ i ka t'i jɔ a forokun na i ka forotigi ɲininka fara nɔgɔ ye baara mun d'a ka foro la depuis a y'a kɛ don fo ka n'a fɔ a sera bi ma an filɛ nin foro min kan n'o ye Pɛndaburula i ka foro ye an nana Pɛndaburula de filɛ k'a ɲɛfɔ an ye a filɛ k'a ka kɔɔri kala ta k'a jira n na a bɛ sɛnɛ kɛ y'a ka foro de mais a ka kɔɔri ye c'est à dire k'a fɔ ko kɔɔri sun kelen bolongɔni a fɔ cogo di bolo dayɔrɔ wala bolo kelen bon ale de filɛ ka bɔ k'a ɲɛfɔ an ye sinon Pɛndaburula a y'a lakomɛ mɔgɔw fɛ a wulila a taara ɲini CMDT la a y'a don a ka foro la a ye jaabi mun d'a ma a yɛrɛ filɛ k'o d'an tulo kan nin déjà foro ma ban bɔ la donc tonne kelen b'a bolo so kɔnɔ donc hali sisan ko bɔko fila tora tuguni c'est à dire ne bɛ mun da ne balima terefilɛlaw bɛɛ ye donc ne balima sɛnɛkɛlaw bɛɛ ye fara nɔgɔ bi sɔrɔ CMDT marabolow bɛɛ la CMDT bɛ fan o fan n'i mago jɔra fara nɔgɔ la i b'i madon CMDT mɔgɔw ma donc u bɛ fara nɔgɔ las'i ma o ye CMDT marabolow bɛɛ ye donc ni o bɔra la CMDT Mali fan o fan donc ni sera yen ka fara nɔgɔ f'u ye n'u k'a ma ko laso donc u bɛ fara nɔgɔ las'i ma n'o bɔra la c'est à dire a sunba o bɛ Bamako ACI 2000 la n'i sera Bujiba kɛrɛfɛ a sunba yɛrɛ bɛ yen donc ni i sera yen n'i ko Stoni yanni ka se Bujiba yɛrɛ ma donc Guinée fan fɛ i bɛ Stoni plaqué donc n'i sera yen an ka direction commerciale bɛ yen donc an bɛ fara nɔgɔ an b'a las'i ma. fara nɔgɔ ye nafa min ɲa ne tɔgɔ Musa Jawara ka bɔ Magadala ne bɛ kuma fara nɔgɔ kan fara nɔgɔ ne siɲɛ fɔlɔ yɔrɔ ɲinata ye a ye nafa min ɲa ne ma ala de b'a dɔn ne y'a don yɔrɔ min na hali mɔgɔ mana fɔ ne kɔ mɔgɔ b'a dan bɔlen ye a donnen min na a n'a ma don min na e tɛ kelen ye a ye to min na ne y'a ye kaba la a ye to min na bɔ de b'a bila la a ma de ko ɲɔgɔn kɛ hali bi ani an balima dɔ fana bɛ an kɛrɛfɛ ale ye CMDT ka lasigiden jɛgɛnina marakulu kɔnɔna na ne tɔgɔ Aruna Sidibe
ne ye jɛgɛna secrétaire de ne bɛ min fɔ faranɔgɔ ko kan ka ɲɛsin sɛnɛkɛla bɛɛ ma bɛɛ ɲɛ bɛ nin kɔɔrisun na bɛɛ ɲɛ bɛ nin kɔɔrisun na i bɛ an ka yanfɔlila turabaya la kɔɔri bolo kelen den naani i t'a y'i ɲɛ la parce que depuis ka ne bila secrétaire an san 3 la nin yɔrɔ nin kɔɔri a tun bɛ sɛnɛ san dɔ la a ye wotoro ɲɛ 140 k'a kɔnɔ a rendement ma tɛmɛ tonne 1 ni kilo 200 kan mais ɲinan an yɛrɛ y'a ye bɔko fɔlɔ yɛrɛ kɛlen an ye tonne 1 yɛrɛ sɔrɔ ka ban kɔɔri ninnu tɔ bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a tɔ la donc ɲinan kɔni rendement tɛ se ka dɛsɛ tonne 2 la cogo si la mais sababu wɛrɛ si t'a la faranɔgɔ a sababu n'a tun farafinnɔgɔ don o bɛ kɛ yɔrɔ nin na bɛɛ b'a ye san mais tiɲɛna a ɲɛnama bɛ position min na nin an yɛrɛ ala yɛrɛ bɔlen kɔ an ye kɔɔri bolo dɔ ye den 5 de b'a la nin ɲɔgɔn na bon depuis k'an bila secrétaire an tun m'a ye fɔlɔ den 3 kɔni bɛ se ka ye 2 bɛ ye mais den 4 ka se den 5 ma tiɲɛna an kɔni b'a fɔ ko sababu wɛrɛ kɔni t'o la an bolo faranɔgɔ kɔ parce que san an bɛ yɔrɔ in sɛnɛ ka tila k'a baara bon sɛnɛkɛla kɔni an ta ko kuru sigarɔ ko kɔni mais sɛnɛkɛla kɔni kɛ faranɔgɔ ko bɔ sigarɔ k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ni dugukolo kɔni sɛgɛnna a ye semilité mɔgɔ in n'ale y'a formation kɛla ma a kɛla an bɛɛ ɲɛna k'a lajɛ dugukolo yɛrɛ tun bɛ degré min na sani ka faranɔgɔ k'a la faranɔgɔ yɛrɛ kɛla la sani k'an ban bɔrɔ 2 seri la ka tila ka segin k'a lajɛ k'a jaabi yira bɛɛ la donc fɛn min don faranɔgɔ ko de sɛnɛkɛla bɛɛ k'i sɛbɛ don a la k'a ta a kɛla kɔɔri la a kɛla kaba la mɔgɔ y'a ta an fɛ yan ani min m'a ta mɔgɔ si ka rendement tɛ kelen donc an kɔni b'o ɲini mali sɛnɛkɛla bɛɛ fɛ donc i kɛla malo sɛnɛla i kɛla kaba sɛnɛla i kɛla kɔɔri sɛnɛla sɛnɛ de sɛnɛ hali yiritigi yiriforotigi n'i y'a k'i ka yiriforo la i b'a ye k'a fɔ k'a ni a ma kɛ min na k'o fɛn tɛ kelen cogo si la walasa o bɛ dan siri bi baara bɛɛ lajɛlen na min na bɛnna sirifila ɲɛmaayaso fɛ ka ɲɛsin aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ